Aye ogumukele konana bamanchi wale ni wale kaba utu wuliga jominge anefiska ofei kunu anga woluma siri taba no tuwe jwe kalo tile segi uyu sembo konokoro ka anefisi tengu dugu na bulumada dugu bela jile momo mali alene irisilaka ka surasimu ba mfea bara minsira ka ke kata unyeda ako bela jile ka falai ola sa minye anefisi dugu kono nae uya damine ola koi sabula fedo be mola itado ngani kibe wo dugu kono abseki senge woloma siri taba munu me nule chedo na mafulma ko fatansen oluye dugu mana munu fa bela jele ko momo ko bampeu fla kona na falai kabi so mada 5h du matin wuli ka joni ni bara ingrasa yasa ba majore nduga wale ka ba dumana yoro fe ka bela jele laje dugu ko kana taw yolu fana laje ore la sa mobili karleu mobili cheneu miye berrem munu nana ani blende munu nana nulu halakira nulu tiena uyu nyeda ni bela jele ka mamunu fana be nulu masaka ta chuga shira falai nube fofoli kununguna na matanyo ango uyulu fana salo ko lu fara ubolo dala sabula ira ka boko ulu tsaka foske tuguni drone mimbe na mafuma ko FBA ni bela jele sona masaka boko ko nbora fa wala de kana blanga kele ga mago bolo no ye bama jwale ke ba nunu bolo falai o me kala be yoro munna ka saka la sago yoro munna ni ka baraka na yoro mina o mobile bela jele noni ne utarase o fana ma minye ma nunu ye falai ulube sama fa mugu de ubode tizo zala amaga fo ngo conventionneli ninganga keta donta ninganga bota uluka sira foi to shila mugu feve bubulo uba minganga chi mamu kana ma kemela o ka sira ta shila ba bechi mani vingelena ola sa surasuga segesegelu nuga momalu seve falai uye fenchama ne salo uye fenchama ne famu mobile nunu kana la eta ku yu chene ndron la jere ali moto nunu uya bela jere lara wuli kelengele ka besago ka bampeu atare no e koloneli alembe anga marabolo surasu sigero wulovlana kuna falai akoku kana foito ide feo fembe na bisaka jatemene na bisaka kime uko bela jele kime ko ke ola sami wolo masri tabawye were famia chama soro ningoina sabula olutume ka kachogo mina anyebe nyana au jolona na fo keleminga no ko falai nine kidal boli na fabai ma chamanta famia ko kunmena ko armée bora kidal ni kene jala ne falai waman bela jere i jole nyabi la fana nyabi jole na ami nwan kirufu kata ba ni minta bana ana laje ka dom akotura ma mintala o anefisi na fabai sabula ni kidal do wo ka cha bo wo ka cha so be mau be baragero be fiki haglito obela alno asoro kam yere be nu ni kumbo ka kosebe obe kene fana ka kene mi fana no fana ka jadoni nga bibi na do no dugu konna na ha ola sa général d'armée général Élysée Dawko falai ko babu mu ni bara munu na sigira senga anefis konna na kunungo tle amomoni wolola munu na o ka ira sakanga wolo masri tawo o banata ukme ka panguru fana la maha kiyero kelega chaw nungu mu sena nga panguru yolu fana wuli ka bara do ke o panguru wuli bara fana kona na madam mi anefis de dron konna ma tuguni utara bulke sika o fei ba ma chole njuga wale ke ba o dogodro so tu kona na wa ma fragaro do bubulo tu kona falai armée aleyo bampeu ko wuli ko o ko bela jele bampeu sabula o kuntara ka afilile tu ko wuli ka joni chesiri ni pangure alibi Jean Élysée Dawko sako auditora sena minye bulkesi ale marabolo konna na douanza kereflala wele ka dogodroso dlani no e bamajore ni wele ka dogodroso dlani uye take o fanana ko bela jele njeni mina munun tume ko lu bela jele kari ka tulu bela jele boga bipeu mamunu be sanulu jogina no tume ko lu sensen uyo ulu do lana ya sabu saka fraga tugomina miye uliga join fana senfe fana ayara ka fasa ko miye wulu masri tabawye bamajore ni wele ka ba ko ni udugo yoro uka marama fo na yoro no be la kolosili kan fenfe o mina on bela jele o karla o senfe Jean Élysée Dawka kibara konna na akabe wulu masri tabaw fo ga wuliga jonu ga chesri anuga timina njala o kunungo tlekele konna fana na wi anesis fana bara kimeli ke falai anefis konna na kunungo wuliga joni chesri goshiri segi ore kala ni pangure anefis na lamini bela jilena pick up woro ore chena o senfe
min ye moto 4 o bɛɛ lajɛlen tasuma kɛr'o kan bamancolen ni wale ka ba maa 30 ɲɔgɔnko o de bɔnɛna a nin na min ye caman bɛ yen o bɛɛ lajɛlen kɛra wulikajɔ tile 2 in ale kɔnɔna na o fana kɛrɛfɛ tuguni armée ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ marabolo wɛrɛw la ni pankuru ye bulikesi b'o la fajola b'o la marakakungo b'o la farabugu olu fana bɛ o la o wulikajɔ ninnu sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye gosili 10 o de kɛra ni pankuru ye u ka marafɛn marayɔrɔ 4 o de dawalela k'o filenkolon ci k'o dakolon ci bamancolen ka wale kɛba maa 100 ɲɔgɔnko o de nin tora o senfɛ Jean Élisée Daw ko ka foli ta ka ɲɛsin armée maaw ma wulikajɔ ni cɛsiri ale kɔnɔna na halisa armée ka kunnafoni na fala ye kununko k'u donna ni taji ye han armée a ye taji sɛnsɛn ka don ni a ye Bamakɔ kɔnɔna na yan taji min n'a baara kan ka kɛ DGCC fɛ douane ani polisi o kununko kelen fana kɔnɔna na taji wɛrɛ taara di segukaw ma tuguni fala ye segu ye taji sɔrɔ tuguni o bɛɛ kɛrɛfɛ DGCC yɛrɛ jiginna sugu kɔnɔ maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔnɔlen don